jɔyɔrɔ o dira maa naani ma Fala ye bɛɛ lajɛlen miirina fɔ maliden fanba kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ministre d'État k'olu kɔni fanga de sinsinna kosɛbɛ Fala ye jɔyɔrɔ min dira olu ma k'o b'a to u bɛ se ka baara kɛ hakililatigɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ munumunu ni caman ye a ko la min ye sanu ye musaka ko min kalifalen don a la musaka munumunu salo bɛ se ka dɔgɔya cogo min kuma o kuma ka taa premier ministre nɔfɛ an ka arbitrage kɛ an ka don ta an ka bɔta Fala ye a tigɛyɔrɔ o ye fanda de ye jamanakuntigi fɛ yen o la sa o yamaruya kɔni o bɛ sanu bolo bi nka ministre don halisa dɛ wage bɛɛ ni kelenya ko dɔw bɛ cun baaraw kɛcogo ka gɛlɛ degun bɛ ye kuma caman n'a fɔra k'an ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa primature la Fala ye kɔsa in na i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko burudamɛjɛkulu karila ɲɔgɔn na yan n'an ko fo premier ministre ka yamaruya di ale k'olu dɔw bisimila k'o kɛlɛw fɔ k'olu ban walima siya dɔw bɛ yen olu kɛlen don ka marifa ta ɲɔgɔn kan ma wage k'an ka iteliya ka taa ko fo papier ka taa don premier ministre fɛ yen ka taa bɔ dɔgɔkun wɛrɛ o y'a sɔrɔ u ye ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn ban nka bɛɛ n'a ta ministre don premier ministre de ye premier ministre Fala ye min ye an yɛrɛ terikɛ ye o ta ti fɔ maa ye tuguni ale kɔni ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'o ye Déby ye n'i y'a ye don min k'a fɔ ma ko Déby bani a b'a fɔ k'i ye nin mɛn mini Fala ye ale ko de ye bi n'an y'an sigi tubabukan fɔ la a donna ta a bɔra ta sinikɛnɛ sini on va voir a y'a planifier a k'a bila ka n'a ka lettre kɛ an b'a sɔrɔ an ka dugu an ka kow bɛ yɛlɛmana Fɛrɛkɛtɛ yɛlɛmana sumaya man ka don min na ale y'o ɲini o dira ale ma wa Fala ye Sadio n'a ka kan daluya caman na Sadio n'a ka kan Sadio tɛ kuma Sadio muɲunen Sadio sabalilen nka Sadio bɛ min nɔfɛ Fala ye an ka se ka bɔ nin ko in bɛɛ kɔnɔ joona minɛn mun bɛ yen u bɔlen n'u fɔ n'u munumunu yɔrɔw cayara n'a tubabukan fɔ cayara n'a baara ye a bɛ gɛlɛya premier ministre Fala fana ye dɔ kɛ n'i ye ko in ta k'a jateminɛ bɛɛ yɛrɛ b'a wele ko je le répète kabini a lieutenant colonel lama administration territoriale dɔrɔn tun b'a bolo Fala ye fanga ka kumalasew nana d'a ma a ye baara min k'o la bɛɛ lajɛlen y'o ye général de division docteur El Hadji Abdoulaye Mayiga Fala ye a bilama premier ministre ya baara a bɛ se k'a baara kɛ bi lafiya ni basigi kɔnɔna ka kɛɲɛ ni jɛkulu minnu b'a yɛrɛ nagakɔrɔla la nka yan'a ka yen sɔrɔ i y'an ka constitution kura ye Fala ye Abdoulaye y'a baara kɛ ka taa se parti politiques cili ma min ye tɔnjɛkulu bɛ yen bi n'o ye AEM n'a ɲɔgɔnnaw ye baɲumankɛtɔn minnu tun b'an fɛ yan n'u bɛ kɔfilawuliya la Abdoulaye de ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin wulikajɔ kɛ ka se k'i cɛsiri min ye ka taa diɲɛ seleke naani bankun kan ka kuma fɔ ka kuma minnu bɛ jamanadenw kun tilenna ye ka se k'olu sigi sen kan a y'o kɛ bi bi in na an bɛ se k'a fɔ min ye mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na marabolo minnu bɛ yen n'olu kɛra région ye nin waati in na Fala ye général d'armée Abdoulaye ale y'a sɛbɛnw teliya a baara bɛ se ka kɛ cogo min o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka taa référendum na ka constitution kura sɔrɔ Fala ye min ye bulon ye o ye kɛra a ka baara ye bi bi in na ni ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ ko a ka se ka i ɲɛsin premier ministre ya baara ma o dun fana tɛ baara nɔgɔn ye ministre ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ a la sɔrɔ yakubali ni sɔrɔ lakɔlɔsili baara b'a la wolomasiri tabaw ka kow b'a la fɛn misɛn fɛn bɛ kɛ gouvernement kɔnɔ Fala ye premier ministre ale de bɛ wele Abdoulaye Mayiga a y'o baara minnu kɛ bi a yirala sa k'a fɔ nin waati in na maa ka sɔrɔ o ka bila a fana nɔ na nka Fala ye min ye gouvernement yɛrɛ nafama yɔrɔba ye i b'o dɔn e t'o dɔn nin bɛɛ la e t'o dɔn maliyɛnw ko de ko courant de ka sɔrɔ o ko ten dɛ maliyɛnw ko ten de olu mago bɛ heure 19 de la an ka bɔ heure 8 na an ka taa heure 19 na sunkalo in kɔnɔna na Fala ye cɛmɔgɔ min filɛ nin ye Fala ye an n'a ye wala kɛ ɲɔgɔn fɛ flash la an ka misiw ka sakitala kun don i b'a dɔn o ko man di ekɔlidenw ye misiw ka sakitala ko man di ekɔliden parce que n'ale kun bɔra k'a sɔrɔ misiw kun b'a o kɔrɔ ko misi bɛ n'ale cɛmɔgɔ Tarawele an n'a ye wala kɛ ɲɔgɔn fɛ Fala ye bi bi in na Ala y'a garisɛgɛ don nin ministre so in na an bɛ min fɔ a ye a ka wuli joona a ka taa kuranko lajɛ taji bɛ yen wa taji tɛ yen wa manantali bɛ cogo di barasi bɛ cogo di motɛriw bɛ cogo di Fala ye an dun donna sunkalo kɔnɔ ka ban dɛ donc cɛmɔgɔ kɔni sigi t'a ale bolo a ka dɔ fara a ka wuli ka jɔ kan Fala ye fan filanan ye mun ye o ye kiiri minisiri kiiri tigɛcogo kiiri baarakɛcogo fandaw ni ɲɛji kana bɔ kiiri tigɛyɔrɔw la maaw kana mɛn kasow la o premier ministre min ye ministre de la justice maliyɛnw sigilen don k'o fana kɔnɔ Fala ye yɛlɛma wɛrɛ minnu bɛ yen n'o olu kɛra o ye sɛnɛko ta nasira ye Fala ye
sɛnɛko ta nasira fɛ ministre min nana a kana kɛ bureau kɔnɔ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye a ka kɛ kɛnɛkan sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye i n'a fɔ a bɔra kalanso min na baara bɛ ka kɛ cogo min sabula bi in na an bɛ ka mun lakɔlɔsi Fala ye an ka ministre sɛnɛ ministre ka sɛnɛ kuma de ka ca sɛnɛ tubabukan ka ca ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye n bɛna ɲini ɲɛmaaw fɛ Fala ye u ka o falen Asimi bɛ malo min san ka di maa o maa Fala ye a ka k'an yɛrɛ ka malo ye n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an ka sɛnɛkɛlaw bɛ tɔnɔ sɔrɔ o la i b'a dɔn ko balo sɛnɛyɔrɔ joli bɛ jamana yɛrɛ bolo a fɔ ma ko ofisiya a tan de bɛ Mali bolo bi Fala ye an kan ka se ka malo sɛnɛ président k'o san k'o di mɔgɔw ma o ka fisa ni kɔkan malo ye dɛ donc an b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri o baara la sɛnɛkɛyɔrɔ minnu b'an bolo jitɔyɔrɔ minnu b'an bolo an k'an jija an ka sɛnɛ yɛrɛ de daminɛ sisan an k'a kɛ sɛbɛ yɛrɛ ye koyi dɔ kɛra tubabukan fɔ la k'i sigi Bamakɔ yan ka taa bureau dɔ sigi Segu Selenge yan fɛ an ka bɔ o la sɛnɛkɛlaw k'a dɔn k'a fɔ ko ministre min nalen filɛ k'u ka sɛnɛ ministre don Fala ye an mago bɛ o de la bi o ka sigi sen kan maa sabanan min bɛ yen n'o fana donna gouvernement kɔnɔ Fala ye o ye Malikurako ministre ye on son grand frère ninnu ye Ngolo kɔrɔkɛ de y'ale Yaya yɛrɛja de don n'i tɛ yɛrɛja dɔn n b'a fɔ ISRDA Mamadu Elbesiri Gologo o denkɛ don politique kɔni ma t'o ɲɛfɔ a ye wa a filɛ baarakɛyɔrɔ min ministre la nin ye Fala ye a ye san caman de kɛ secrétaire général la ye sɛbɛn kɔni k'a fɔ ko kalan wa ayi maa min fa ka baara bɛɛ livre sɛbɛn Fala bɛna baroni dɔ b'i ye san 2005 o y'a sɔrɔ Gologo bɛ balo la u kun kan ka taa ISRDA ka conférence nationale kɛ Moti an nana yan Bani transport la o y'a sɔrɔ RDA ka siège bɛ Misira donc an ni Gologo ninnu an ka cɛkɔrɔbaw don an faral'u kan an taara a y'a sɔrɔ Moti député min bɛ yen o kun ye Ali ye anw selen ye Ba Sidiki Ture ale de ko k'ale bɛ Gologo ka Nescafé dilan a ko i bɛna n faa wa k'e t'a dɔn ko ne tɛ sukaro dun Fala ye baara min bɛ nin bolo Malikura ko sisanama kɛlen don min i b'a dɔn an ye gafe minnu sɔrɔ k'u don maaw kunkolo la u ka baara kɛ n'a ye a ka se ka nɔbɔ an ka bɔ a kuma lafɔli la k'a lawaleya ministre naaninan min nana bi o ye Kulubalikɛ ye Isa Usman Kulubali Mali lasigiden don Tirikikaw fɛ yen bi na a yɛrɛ kan ka se Bamakɔ yan sabula conseil des ministres ni conseil de cabinet kan ka kɛ yanni u kana conseil des ministres nata kɛnɛ kan Fala ye n'i bɛ nin dɔn Surasi Gunga a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ ka ban dɛ ɲɛnabɔli ko la école min filɛ nin n'o maintient la paix a ye baara kɛ ani général Musa Singo hali Musa Singo kɛlen ka walan sɛmɛ ale de tun bɛ ka baaraw kɛ yanni directeur kura ka sigi mara kamabɔli yɛrɛ ministre so in fana kɔnɔna na Fala ye a ye baara kɛ yen état major fana a ye baara kɛ yen maa min don a kalannen fɛn caman bɛ yen maanifinya ni adamadenya ɲɛnabɔli ko la a b'o dɔn o la sa mara kamabɔli baara min sigilen filɛ sen kan marabolo ninnu kɔnɔna na bi Fala ye maaw ni ɲɛmaya jɔyɔrɔw sɔrɔ olu ka se ka segin ka taa dugu minnu bɛ yen n'olu labilara ni ɲɛmaaw kan ka taa sigi olu yɔrɔ la a kan ka o baaraw kɛ a kan ka wuli ka jɔ fana kɛ cogoya sugu bɛɛ la kalata ko ka se ka lajɛ Fala ye sabula baara min bɛ ale bolo bi o baara dara wuli ka bon kosɛbɛ ni lakana sabatira ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ale kan ka i ɲɛsin o ma nin ye maa naani ye ani hakilina min tun bɛ anw yɛrɛ la a ko kan sisan an bɛ taa min ye Vamara